Mesdames et messieurs les militantes et militants du MPR. Sanga binani ani ko ja kɔnɔna la mun cala bɔlɔlɔ foroba kuma wɛrɛw kan Choguel Kokala Mayiga ale sigilen a kanubaw cɛma ale bi kanbɔ k'a fɔ ko kun jumɛn la ale bɛ $35,000 suɲɛ. Choguel Kokala Mayiga a ka o kanbɔli o bɛ tali kɛ vérificateur général ka jateminɛ sɛbɛn dɔ kan ni o ye foroba nafolo jateminɛ cakɛdaba ye o bɛ a pereperelatigɛ k'a fɔ ko AGFO ni o ye baarada ye mun dulonnen bɛ minisiri ɲɛmayaso la ko taama dɔ senfɛ minnu kɛra Kɔnɔbugu ani Dalala san 2023 jateminɛ sɛbɛn b'a pereperelatigɛ k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni Choguel Kokala Mayiga jɔyɔrɔ ye AGFO ɲɛmaya jɛkulu kɔnɔna la ko taama senfɛ musaka mun tun kan ka dun ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma ko tun man ka tɛmɛ $30,000 kan nka ko mun dunna ko bɛrɛ t'o jɛ $35,000 ɲɔgɔn na. Choguel Kokala Mayiga ale bi yɛrɛ lafasa ka jɔyɔrɔ pereperelatigɛ ka kɛɲɛ ni AGFO o yɛrɛ baarada sigilen sen kan. L'AGFO que vous voyez là, c'est moi qui l'ai créé. Ne de AGFO bila sen kan kanto AMRTP la. Quand j'ai quitté l'AMRTP, j'ai laissé... Mboto AMRTP la nye miliyari 60 ɲɔgɔnna de bila n ye. O cɛma miliyari 37 o tun ye AGFO ta ye. Kun jumɛn na n bɛ $35,000 suɲɛ? Ne bɛ taa mun 37 millions ɲini la. Choguel Kokala Mayiga kelen k'i yɛrɛ lafasa a bɛ sɔrɔ ka kanbɔ k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ de ye walasa ka se k'ale tɔgɔ tiɲɛ cogo min na jamanadenw ɲɛkɔrɔ.